championnat folo bana, championnat professionnel folo bana. Je pense que ni discussion de la race royale non. Recommandation dɔ de don a tun bɛ symposium kɔnɔna la mais ne tun ye mun ɲɛfɔ championnat daminɛni na ne ko n ko an ka hakilina na championnat professionnel tun kan ka kɛ cogo min na a n'a daminɛna cogo min na différence dɔɔni b'a la donc pour que État ka se k'i sen don a la fɛn caman bɛ yen olu de kan ka jateminɛ donc mais o tɛ taa ni fédération ani État an ma sigi ka kuma an ka texte dɔw fɛnɛ bɛ yen mun bɛ relecture la an ka se ka jateminɛ kɛ walasa dɛmɛ mun kan ka bɔ État la o dɛmɛ ka nɔgɔya donc je pense que fɔlɔ mun tɛmɛna an b'a fɔ n ko tɛmɛna discussion an ni fédération discutera je pense que filanan mun bɛ daminɛ peut-être différence dɔɔni bɛ na y'a la mais a tɛna problème bɛɛ régler mais je pense que déjà comme kuma kɛra avant je pense que de plus en plus les éditions vont avancer plus on va corriger les imperfections parce que baara mun don hali n'a discutera a kan ka changer an ka gafew kɔnɔna la autant qu'a ma yɛlɛma gafe kɔnɔna la a tɛ se ka kɛ i ko fɛn min imposelen don ko k'a kɛ o ye fɔlɔ ye filanan musaka minnu b'a kɔfɛ an tɛ se ka musakaw mobiliser parce que a sɛbɛnnen tɛ parce que n'a taara yɔrɔ wɛrɛw la olu bɛna gafew de ta Mali balontan na mun de fɔlen don a kɔnɔ ko musaka kan ka bɔ a la olu b'o dɔrɔn de lajɛ balontannaw tɛ sportifu tɛ olu fana ka baara b'a dan ma olu b'o de lajɛ donc n'u y'o jateminɛ ni musaka minnu kan ka bɔ olu musaka bɛ bɔ o sira fɛ donc il faut que championnat professionnel la fɛn dɔw bɛ yen olu kan ka modifier mais je pense que n y'a fɔ cogo min na an ni fédération discutera fɛn caman bɛ yen an bɛna corriger ɲɔgɔn fɛ ka se ka avancer walasa professionnalisation yɛrɛ mun bɛ ɲini a tɛna se ka kɛ san kelen san fila kɔnɔ dɛ professionnalisation mun bɛ ɲini peut-être il faut 4 ans 5 ans pour ka se k'a fɔ ko an ka club kɛra professionnel yɛrɛ yɛrɛ parce que changement dɔw bɛ yen mun tɛ fédération kan a tɛ État kan a bɛ club yɛrɛ de kan donc il faut que club fɛnɛ ka se k'olu disposition ta walasa ka se ka don o disposition kɔnɔna la pour que an ka se k'a fɔ k'an bɛ professionnalisation totale la ligue professionnelle fɛnɛ kan ka baara minnu kɛ ligue professionnelle fɛnɛ fɛn dɔw bɛ yen olu b'a kɔnɔna la a kan k'olu baaraw kɛ je pense que dɔɔni dɔɔni de don parce que professionnalisation tɛ se ka kɛ don kelen a bɛ taa dɔɔni dɔɔni de je pense que an b'a procédure la mais je pense que plus édition bi avancer plus n'Ala sɔnna on va corriger pour essayer de nous adapter afin que tout soit dans les normes quelques années plus tard. Maintenant, il y a une question posée que moi j'ai posée. Je vais répondre tellement. Il y a un entraînement d'amener. Donc, il y a un entraînement le 26 mars là. Donc, on loge le Millennium, c'est ça? Hôtel Millennium là. Donc, il y a un entraînement le 26 mars. Donc, vous vous préparez. Vraiment, elle se prépare très intensivement. Donc, à mon avis, ok. Généralement, avec nous, le briller pour ma chama. Donc, on compte encore sur elle. Je pense que ça devrait aller, Inch'Allah. Sinon, pour dire que l'entraînement d'Amena, on a suivi car la fédération Batala, et nous aussi, on prend les dispositions qu'il faut pour que Barat se avance. Par rapport au CMS, je pense que nous avons une très belle question là-dessus. Pourquoi aujourd'hui certains de nos clubs ne vont pas pour leurs analyses au niveau du CMS? Et je pense que au Baran Bissena, voilà ça qu'a l'ayana club ou de plus en plus CMS là, voilà ça au cas qu'on a là, vous permettez voilà ça match ou casse qu'à damner, on a le John Bisseka jouer, John Bisseka jouer, comme ça Tchéni d'Obé non, on y oublié, Ali Dokera ma main pour sauver. Je pense que la question est posée là, non? Parce que malheureusement, dans Tayana, terrain est sans fait. Et puis, au Konala, mesurement ça, qu'il faut qu'on ait demain, voilà ça, à
ka se ka bɔ a ka cogoya la malheureusement o prise en charge mun ma kɛ o nana ni tiɲɛni ye donc ni an mun impliquera match ninnu kɔnɔna la k'a fɔ ko an ka CMS mɔgɔw de impliquelen don ambulance b'an bolo a mɔgɔw b'an bolo minnu qualifielen don minnu formelen don a la olu bɛ se ka dɛmɛ kɛ walasa nin situation kana se sen na dɔ ye question posé que jamana bɛ se ka mun kɛ jamanadenw ye ou bien o tɛ bon o de o question in dunnen don dɛ question in tɛ ne ka département dɔrɔn ka question ye dɛ an kɔni bɛ se ka mun f'i ye sportifu fanfɛla la n bɛ se ka kuma olu kɔni kɔnɔna la n bɛ se ka kuma jeunes ta la dɔɔni mais jamanadenw je crois que o bɛ ne o cadre ka bon dɔɔni dɛ monsieur ou bien o man bon dɔɔni an ka département monsieur Touré donc an bɛ se ka mun ɲɛfɔ ne y'a fɔ cogo min na an ye jateminɛ dɔw kɛ par rapport aux sportifs an y'a jateminɛ sportifu ka condition c'est-à-dire au-delà je parle des sportifs de haut niveau c'est-à-dire les sportifs de haut niveau an ye minnu ye k'u taara retraite la a dɔw bɛ yen nɔ vraiment u ka condition ka gɛlɛn donc an kɔni ye décision mun ta je pense que n y'a fɔ n ka introduction na n y'a fɔ kalo tɛmɛnen fɛnɛ la an ye décision dɔ ta walasa an ka stade réceptif pourcentage dɔ an ka se ka fonds social dɔ constituer n ko filanan fɛnɛ la n ko an ye discussion dɔ daminɛ an ye SMSS c'est ça INPS pardon an ye INPS assurance volontaire la an bɛ discussion dɔ la mais c'est très avancé donc n'ala sɔnna fɛn dama ni détail dɔw bɛ an ka olu lajɛ n'an ye ɲɔgɔn faamuya o la o fana bɛ se ka ancien sportifu dɛmɛ kosɛbɛ peut-être hali sportif dɔw bɛ yen a bɛ se k'olu dɛmɛ fɛnɛ donc an b'o cadre kɔnɔna la fɛn fɛn ye sport ye mais ne yɛrɛ ka laɲini ye min ye o ye an ka discipline professionnalisation parce que ne ko ko bi n'an ko k'an bɛ baara kɛ cogo o cogo farikolo ɲɛnajɛ kɛra cogo o cogo ni sportifu ma commencer ka dɔɔni sɔrɔ u ka sport la a ka gɛlɛn donc o professionnalisation du sport des disciplines sportives o de ye baara in an bɛ ka o essayer k'o kɛ mais an bolo a bɛ nɔgɔya cogo min na bon fɛn caman b'a la o kan ka jateminɛ a la mun tɛ département dɔrɔn ye dɛ mun bɛ fédération yɛrɛ fanfɛla la parce que ni n'an ko k'an bɛ discipline professionnaliser cogo dɔ la je pense que n y'a ɲɛfɔ parce que ale ye question posée sur le championnat professionnel fɛn dɔw bɛ yen i bɛ jɛ a kɔ de a b'i ka yamaruya la i bɛ jɛ a kɔ de pour que a ka se ka avancer bon il faut que an ka se ka an ka fédération fɛnɛ lafaamuya ko dɔw la département fɛnɛ la an fɛnɛ kan ka mesure dɔw ta walasa an ka se ka a lajɛ an b'u accompagner cogo min na mais baara mun don c'est vraiment dans les deux sens hakili la a baara ça demande un peu de travail il faut que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya o la donc an ni fédération dɔw tun ye ɲɔgɔn ye pour faire le test donc olu yɛrɛ tun ye réunion kɛ k'a fɔ k'u sɔnna an ka fɛn fɔlenw ma bon mais je crois que mise en œuvre là ça demande encore un peu d'effort pour qu'an ka se ka se au niveau là l'autre chose c'est que c'est vrai que jamana kɔni kan ka fɛn kɛ jamanadenw ye wajibi mais ko dɔw bɛ yen nɔ c'est-à-dire hali ni fɛn ma kɛ fɔlɔ n'an m'an jɔ o jɔyɔrɔ la an b'o de fɔ jeunes ye ko kɛra cogo o cogo a gɛlɛyara cogo o cogo jamana kan ka jeunes dɛmɛ ça c'est une obligation mais waati dɔw de bɛ yen an b'o waati de la bi jeunes kan ka u jɔyɔrɔ fa yɔrɔ dɔw la pour que jamana ka se ka taa ɲɛ bon tant que o faamuyali an ma o yɔrɔ faamuya ka a sigi sen kan a ka gɛlɛn
ko gɛlɛya dɔw bɛ yen an ka se k'olu dilan pour ka se ka avancer ka taa ɲɛ donc mais département wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ an ni minnu bɛ baara la kosɛbɛ comme département d'emploi département élevage côté la département agriculture côté la parce que olu fana bɛ ka baara kɛ k'a lajɛ jeunes bɛ se ka impliquer cogo min na walasa u ka baarako sira fɛ olu yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a la hakili la programme laban min kɛra assainissement yɛrɛ côté la ni agriculture côté la u bɛ ka baara kɛ k'a lajɛ jeunes bɛ se ka sen don kow la cogo min na walasa baaraw ka se ka taa ɲɛ u ka se ka olu yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ ka dɔ kɛ walasa jamana dɛmɛni bɛna nɔgɔya u bolo mais n y'a fɔ cogo min na je reviens là-dessus olu baara kan ka kɛ mais bi bi in na jeune ka priorité fɔlɔ k'a lajɛ fɔlɔ ale yɛrɛ bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min na parce que gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ hali ni jamana ko k'a bɛ fɛ k'a dɛmɛ lase gɛlɛya dɔw kosɔn a tɛna se k'a lase parce que priorité wɛrɛw bɛ yen donc tant que an ma bɔ olu prioritéw kɔnɔna la tuma dɔ la a ka gɛlɛn k'a fɔ ko laɲini dɔw bɛ yen an ka se k'olu kɛ à 100% a bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni dɛ mais pour que jamana ka se k'o kɛ à 100% il faut que gɛlɛya dɔw bɛ yen an ka se ka bɔ olu kɔnɔna la donc jamana bɛɛ tɛmɛna nin sira fɛ Mali ka exclusivité tɛ dɛ a bɛ se ka taa recherche kɛ yɔrɔ min y'aw diya jamanabaw fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ tɛmɛna crise fɛ jamanaba bɛɛ jamana tɛ yen k'i bɔra dugukolo la k'i sera ka ɲɛ ten o jamana tɛ yen jamanabaw fɛn fɛn bɛ yen u tɛmɛna crise fɛ an b'an ka crise période de la mais o crise fɛn fɛn kɛra waati dɔw de kɛra u b'u wele ko sursaut o de kɛra waati la mais denmisɛnninw de y'a ta dɛ denmisɛnninw de y'a ta olu jamana bɛɛ kɔnɔna la a bɛ se k'aw ka recherche kɛ a yɛrɛ b'a ye donc sursaut kɔnɔna la il faut que jeunes fana k'a dɔn ko jɔyɔrɔ dɔ b'u bolo bi jamana pour que jamana ka se ka taa ɲɛ donc o de la n'u ye question posée citoyenneté la an bɛ to k'o fɛnɛ de f'u ye k'a gɛlɛyaw ye u ka se k'o yɔrɔnin fɛnɛ faamuya n'i t'a dɔn k'i jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔ la i bɛ fɛn o fɛn la i ye furalikɛla ye o i ye tobilikɛla ye o i ye gardien ye o i ye média ye o presse o ministre o bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don bɛɛ kan k'a jɔyɔrɔ fa donc o jɔyɔrɔ kɔnɔna la jeunes fɛnɛ kan k'u jɔyɔrɔ fa an bɛɛ lajɛlen kan k'an jɔyɔrɔ fa o la mais o jɔyɔrɔ fa o ye toujours jamana lakanani ye jamana ka taa ɲɛ an b'o période de kɔnɔna la sisan ni ko améliorera forcément mɔgɔw ka condition fɛnɛ bɛ améliorer ka taa fɛ donc an kɔni b'o message de fɔ o n'o hakilina lase mɔgɔw ma donc dans le cadre de l'athlétisme je pense que athlétisme ne tun y'a réponse fɔ kalo tɛmɛnen je pense que nin question kelen posera athlétisme lettre aw bɛ ka lettre mun fɔ hakili la bureau kɔrɔ olu de y'u ka instance internationale saisi o y'a sɔrɔ an m'u saisi fɔlɔ olu ka réponse cir'u ma a ma ci anw ma an ka réponse an m'a jaabi sɔrɔ fɔlɔ n t'a dɔn n'i y'o yɔrɔ faamu jɔnni y'a question posé a ye de dɔn question mun réponse de cira bureau kɔrɔ olu de y'u ka fɛn ci u ka instance ma mais an yɛrɛ an ye information mun don an ta kɔnɔ ka explication don a kɔnɔ o jaabi fo bi an kɔni m'a sɔrɔ fo n'a b'aw dɔ bolo da kun tɛ an bolo directeur fɛnɛ m'a sɔrɔ a banna an kɔni m'a sɔrɔ fɔlɔ jaabi ma ci anw ma k'a fɔ monsieur le ministre an m'o sɔrɔ o jaabi tɛ ne bolo ma d'a la n'a bɛ n ka service bolo yan o kɔni tɛ anw bolo fɔlɔ mais an kɔni ye lettre mun ci ka information mun don a kɔnɔ an kan ka kuma minnu fɔ a kɔnɔ an y'olu kuma bɛɛ fɔ a kɔnɔ an ye fɛn mun sigi sen kan an y'o ɲɛfɔ a la baara kan ka kɛ cogo min na an y'o ɲɛf'u ye donc an y'o de kɛ k'a bila ka taa mais an m'o réponse sɔrɔ voilà donc pour le moment n y'o de fɔ kalo tɛmɛnen voilà o de fɔlen de filɛ nin ye tuguni nin kalo la pour le moment an ma courrier sɔrɔ ko mun destiné don anw ma o courrier tɛ anw bolo voilà donc c'est ce que je peux dire à ce niveau là